يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تبشر في الله جباو بيجمعي كدل على فه بجمع دمبا حرما كما على كشي أنا كهنا ناك نما ناك بركة يا ربي على كوجدي ننا وكلنا بلا جلينك أنغا بجمع كتبه كنكا أمي بماكو كارتي لامي نبي ولكو سوالبو هالمامي أي كتبه بلا كاني سونغالو كونانا أني من سرايا كلا سلولا أنجي أنغا ما داوفه. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم. أعوذ بالله أن بتغنينا الله من الشيطان الرجيم كبو شيطان ترى مي فرلكرنا كبو الجنانا. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي الله تعالى دي مساي أرسل رسوله آياك تشيدين بانيشي بالهدى نكنا الدين ودين الحق نيشي الدين ليظهره على دين كله ولا سك اسلامين بان الدين بلا جلين سانفه ولو كره المشركون اكو هل نغير مشركون اسلامين ميك كدفا وكفى بالله شهيدا اسلام على وسر شرشيت على بو ان الله يأمر بالعدل والاحسان يكاد الله طلب نمركن الا دريي اني نمايي وإيتاء ذي القربى بل مسروا هنا نيغنا اسلام هنا نيغنا وينهى عن الفحشاء والمنكر aka ñogon fatantiya ka bɔ ko tiɲɛniw ma ani ko minnu kɔnnen don walbagi ani ka bɔ dansago ma ni tɔɲɔni aw kana ɲɔgɔn tɔɲɔ dɛ ya'izukum masaba ala b'aw waju ni kuma ninnu ye la'alakum tazakaruna ko tɛ ten aw na se ka wajuli kan minɛ. shahru ramadan shahrun azimun mubarak singalo kalo min filɛ i ka dɔn kalo do kalo min ni kalo barikama do yanbaki an nastaghila أو أن نستغله كل لحظة من لحظاته بالأعمال الصالحة أبنيني أنفه سنغالو كالو سنغاو سنغامين بيتمه أنغانجي جانغان نفابو كان نفابوني جمعي كان نفابوني باران موني أنكناتو واتي كتشامبولو كالو لهرميانين باني كونو كالو بلي باني كونو نوي كالو كنتيجي مع البودي كل البودي أما حرم anga mabo yoro jenya dambe fanana kabofena masabani yefemi haramya akalo konnala asawmu wa hikmatuhu ambi feka kuma minka kutuba kono ode sun ere fenjime ani sun ere ala ya di kunjumena sun ye muye Allah subhanahu wa ta'ala ay sun di kunjumena na yata kalaje asumi fle rukun rabi min arkanil islamil khamsa silamɛya jɔra jɔsen duuru min kan sun ye o jɔsen duuru o naaninan de don i dalen ko ala masi tɛ fɔ ala muhamadu ala ka ciden ka seli jɔ ala ɲɛ ka jaga di o kɔfɛ ka sinkalo sun o kuma sun ale ye silamɛya rukunu dɔ de ye
silamɛya jɔlen bɛ jɔsenba 5 min kan o kuma sun ye a 4nan ye wa sun min filɛ nin ye faradaha Allah subhanahu wa ta'ala fi sanati asaniya min al-hijra alakira sallallahu alaihi wa sallam a taalen Madinɛ sigi la san 2 Allah subhanahu wa ta'ala a ye sun nin kɛ farida ye sun min filɛ mashru fil kitabi wa sunna ɲininkali ti sunko yɛrɛ la k'a fɔ yali sun min bɛ ka don Ala y'a fɔ wa yali a kɛra kɛ la i ka dɔn sun faridayali a sariya nana kuranɛ kɔnɔ a yira kira fana sallallahu alaihi wa sallam n'o y'an ka kiraba nin ye a ka sunaw la sabu Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Ala ye nin fɔ an ɲɛna ni ne b'a yira k'a fɔ sun faridayalen don kabini Ala ka kitabu ba nin kɔnɔ a ko mɔgɔ minnu k'aw limaniya dara Ala la i k'a dɔn sunkalo nin kɛra aw ka farida ye nka a ma fɔlɔ aw dɔrɔn na Allah subhanahu wa ta'ala ye sun faridaya mɔgɔ fana kan mɔgɔ minnu kɔnna aw ɲɛ sun dira aw ma kun jumɛn na n'o ye sun yɛrɛ di hikima ye sabu Ala ye sun di an ma nka a y'a di fana kun jumɛn na sabu Ala m'an bila bato baara si la f'a dira kun dɔ de kama o kuma sun dira kun min fana kama dɛ nin aya kelen de bɛ tila k'o fɔ an ɲɛna aya laban a b'a fɔ ko la'allakum tattaqun nin aya de b'a yira ko sun ye farida ye nin aya kelen de fana b'a yira an na tuguni k'a fɔ ko sun yɛrɛ hikima min b'a la an b'a don mun kama sabu Ala t'an bila foyi la kun fɛ ten k'an ka k'a kɔnɔ ten dɔrɔn la Ala masa nin b'a fɔ an ɲɛna nin aya laban na a ko la'allakum tattaqun a ko tɛ ten aw na se ka siran Ala ye an ka kiraba yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam sɔnma tisu ramadanat ala kiraba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a yɛrɛ ye sunkalo kun 9 de sun n'i ye sun di wagati lajɛ ka taa s'a ka fatuli ma o kuma o ye san 9 hakɛ de ye a ye sunkalo kun 9 kira sallallahu alaihi wa sallam a ka ɲɛnamaya la a yɛrɛ y'o de sun o kuma sun dɔnna an fɛ k'a fɔ sun silamɛya jɔsen dɔ de don a dira kira ma hijira san 2nan na a farida de don o kuma madama ni sun shartiya minnu bɛ a wajibi kan n'olu dafara o kuma farida don i kan sun kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye lugatan kan dɔnbagaw fɛ n'o ye arabukan dɔnbagaw ye imsak kɔrɔ 2 t'a la o de ye dɔrɔn k'i yɛrɛ minɛ imsakun minɛli de don anil kalam a bɛ se ka kɛ k'i minɛ ka bɔ kuma ma a bɛ se ka kɛ fana imsaku k'i minɛ anil akili ka bɔ dumuni kɛli ma aw a bɛ se ka kɛ imsaku ani seyiri ka bɔ tɔgɔma kɛli ma i bɛ se k'a fɔ sisan farasi sɔ'imun n ka sokɛ sunnen don kɔrɔ a tɛ boli walima i bɛ fɛ k'a jira fɛn min b'e bolo n'a bɛ baara kɛ a fɛn jɔlen don a minɛlen bɛ ka bɔ baara kɛli ma i b'a fɔ ma k'a sunnen don i n'a fɔ kuranɛ kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ yɔrɔ min inni nazartu lirrahmani sawma an ba Mariyama ka kuma la a b'a fɔ k'ale y'i dafalen aramanu masa ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ sun na yala o sun ye dumuni toli sun ya la kuma de ko don sabu Ala y'a fɔ a ɲɛna ko n'a donna dugu kɔnɔ n'u nan'u da jɔ a kan k'a ye den nin bɔ min a kana kuma mɔgɔ fɛ o kuma sun fɔra o yɔrɔ la sun kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye kan dɔnbagaw fɛ o ye yɛrɛ minɛ de ye ka i yɛrɛ minɛ ka bɔ kuma kɛli ma walima dumuni kɛli ma walima taama kɛli ma walima fɛn min bɛ baara kɛ o minɛli ka bɔ a ka baara kɛli ma kantigiw fɛ o de ye sɔnmu ye nka bato tigilamɔgɔw fɛ sun kɔrɔ ye di o de ye k'i yɛrɛ minɛ an jamil muftirat ka bɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka sun tigɛ fɛn o fɛn ye sun tigɛ kow ye o kuma k'i sifɔɲɔgɔnw minɛ k'a daminɛ fajiri yengeli la fo ka taa se tile binni ma bato laɲini kosɔn masurunya kama Allah subhanahu wa ta'ala la o kuma batotigiw fɛ o ye sun kɔrɔ ye o la n'an ye sun ta k'a lajɛ Ala y'a di kun jumɛn na a bɛ fɔ o de ma ko hikima sun yɛrɛ dira kun jumɛn na sabu an bɛ bato min kɛ a nana kun dɔ de kama o kuma sun dira hikima min na silamɛw ma o de filɛ nin ye labuda an nata'allama awalan an Allah subhanahu wa ta'ala min asma'ihi al-husna al-hakim mushtaq min al-hukmi wal-hikma n'an y'a lajɛ k'a fɔ sun min filɛ a dira kun jumɛn na an bɛna mun sɔrɔ o jaabi ye Allah subhanahu wa ta'ala a yɛrɛ ye tɔgɔ mun da a yɛrɛ la n'a bɛ fɔ o de ma ko asma'ullahul husna o tɔgɔ ninnu dɔ Ala tɔgɔ dɔ ye jumɛn o la hakim ni Ala tɔgɔ ninnu lajɛ k'a daminɛ Allahu rahmanul malikul qudus al-aziz fo ka taa se saburu ma Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko hakim Ala yɛrɛ y'o da a yɛrɛ la a ye tɔgɔ min dɔ da a yɛrɛ la o de ye k'a jira ko kodɔn masa don
masa min bɛ n'a ye ko min fɛngɛ cogoya min na a kɛra kodɔn kɔnɔ a kɛra a ɲɛ kan o tuma Alahu subhanahu wa ta'ala a tɔgɔ dɔ ye ko hakimu ye hakimu min dun filɛ hikima ani hukumu olu bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka bɔ hakimu de la k'a jira ko kodɔn masa don o de la kuranɛ kɔnɔ Alahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ tuguni a b'a fɔ ko lahu al-hukmu wahdahu a ko kiti a ɲɛdɔn ko y'ale ala kelen de ta ye o tuma sun min ni Alahu subhanahu wa ta'ala y'a di a y'a di kodɔn dɔ de kɔnɔ a dira kodɔn min kɔnɔ wa aqamuhu fi ghayati al-hikma Alahu ta'ala dun ka kodɔn o ye kodɔn dan de ye wal kamali o ye dafaliya dan ye wal itikani o ye ɲa dan ye ala t'an bila foyi la f'a k'a sɔrɔ a fɛn bɛɛ dafalen don dafalenya dan bɛɛ lajɛlen na dafalenya ɲa bɛɛ lajɛlen na o de la n'an y'a ta k'a lajɛ Allahu subhanahu wa ta'ala hakama ta'alumuha wa qad la nahtadi alayhi o kuma Allahu subhanahu wa ta'ala a ye ko minnu kiri n'a ka kodɔn ye a ko dɔw bɛ yen an hakili bɛ se k'olu sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ an filɛ ka nin ko min kɛ ala y'a d'an ma nin nafa ye nin ye nka ko dɔw fana bɛ yen o kuma olu bɛ tɛmɛ an kan i b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛw b'a la minnu an ka dɔnni minnu dugura an ma ka bɔ an ka dɔnniw na misaliya la i bɛna taa sɔrɔ dɔw bɛ se k'a fɔ sisan ala kelen k'a fɔ lɛ kana dun u b'a ye k'a fɔ ko lɛ kun bɛ bana minnu lase bi dɔnni bɛ o lɛ banakisɛw bɛɛ faga nka hali n'an ka dɔnniw sera k'o faga bi masa min y'an bala a la a y'an balala don min dɔnniw tun ma nin banaw jira an na dɔnniw tun ma nin banaw jira an na o tuma hali bi n'aw ka dɔnni a ye k'olu fɛnw fagara ka bɔ a la o tuma a y'a cogo dɔn ala de bɛ ko dɔn n'a ye min bali dɔrɔn o tuma a y'o to yen n'a ko ka min kɛ a y'o kɛ a tɛ foyi k'a kun fɛ tuma dɔ fɛn dɔ bɛ fɔ a bɛ bonya hakili ma hakili t'a sɔrɔ an fɛ faamu dɔɔni sɔrɔlen kɔ an fɛ an t'a bɛɛ lajɛlen hakika ye kɛnɛ kan o de kama Alahu subhanahu wa ta'ala a ye sun nin den an ma k'a kɛ fɛn min ye nafa minnu b'a la o filɛ nin ye wasilatan litahqiqi at-taqwa fɔlɔfɔlɔ de ye ala ye siranɲɛ o ka se ka sabati sun dira an ma sun hikima min b'a la dikun min b'a la a dikun dɔ de ye ala ye siranɲɛ o ka se ka sabati o la o min filɛ o ye ala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ haya nin yɛrɛ kɔnɔ kuranɛ haya min ye sun faridayali fɔ wa hiya o min filɛ nin ye fi'lu ma amara Allahu bihi wal aqsi sahih ala ye siranɲɛ ye jumɛn ye o de ye jɔn ka fɛn kɛ fɛn min bɛ yen ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye yamaruya kɛ n'o kɛli ye k'o kɛ a ko k'u ka min to yen o kuma k'o to yen o kuma n'i y'o sɔrɔ kaban ko banna n'i y'o sɔrɔ kaban ko banna ala ye siranɲɛ de y'a bɛɛ n'i siranna ala ɲɛ i b'a sɔrɔ ala ko k'o ka wale min kɛ e b'o de kɛ n'a ko ka min to yen o kuma i b'o to yen o kuma sun ye fɛn ye ale bɛ kɛ sababu ye a b'o o di an ma o ye sun dili an ma a hakima dɔ ye o ye o dun min fana filɛ nin min na azamil asbabi allati tu'inu al-abda ala al-qiyam o de ye sababu la belebele sababu min n'a bɛ kɛ sababu ye ka jɔn yɛrɛ ka i dɛmɛ ka jɔn ni ala ka yamaruya baarali ye ni ala ye siranɲɛ b'i la o kuma o de ye sababu la belebele min b'i dɛmɛ o la o de kama dɔnnikɛlaw kumana arahimahumullah ala ka hinɛ dɔnnikɛla ninnu na ba'dul hikam kulaha u kumana kiri ninnu dɔw kan sun dira kun minnu na dɔnnikɛlaw kumana a dɔw kan min khisali taqwa nka n'i y'a bɛɛ lajɛ a bɛɛ bɛ don ala ye siranɲɛ nin de kɔnɔ nka o t'a bali k'a dɔw jigin ka bɔ ɲɔgɔn kan o kuma sun bɛ na ni hikima mun ye olu ko sun min filɛ nin ye wasilatun sun ye sira dɔ de ye sira dɔ don ila shukri ni ami ka ala ka nɛɛma barikada sun sira dɔ de don ka masa jabaru ka nɛɛma dilenw ka a barikada huwa kafi nafsi sabu sun ye jumɛn ye sun ye k'i yɛrɛkun minɛ k'i yɛrɛkun minɛ ka bɔ mun ma k'i yɛrɛkun minɛ ka bɔ masa yɛrɛ ye nɛɛma min d'e ma n'a se b'i ɲɛ a se b'i ɲɛ i kɔngɔlen tɛ i dɛsɛlen tɛ k'i ka dumuni sɔrɔ k'a dun walima ko dɔ dagalen don i ɲɛ i yɛrɛ halala don a b'i bolo kɔrɔ mɛ ka o nɛɛma nin k'i ni karafe minɛ ka bɔ o ma sun ye o de ye o tuma n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ e yɛrɛ minɛ ka bɔ o nɛɛma ninnu ma fayiza fakadat urifat adamaden tabiya la sisan ni nɛɛmaw tonnen b'i kɔrɔ kuma dɔ hakili b'i pan a kunna nka n'a minɛl'i la waati min a bɛ dɔn o kuma de kuma dɔw la u bɛ kuma dɔw fɔ k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen u nafa dɔnni f'a ka tan i bolo f'a fɛn ka tan i bolo n'o tɛ n'a b'i sago la i bolokɔrɔ kuma bɛɛ e ma don a gɛlɛya kɔnɔ fiyewu i tɛ valeur dɔn a la o i ye mɔgɔ min ala ye nɛɛma k'ale ye ka balo nɔgɔya ka fɛn d'a ma a bɛ ka balo tiɲɛ nka mɔgɔ min bɛ yen n'ale kɔngɔnna k'a ye hali n'a ye fɛn fɛngɛnen ye a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a tanga o tuma nɛɛma a bɛ nɛɛma min bɛ yen ni a tun bɛ e bolo
o nɛɛma ni k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ma o kuma i hakili bɛ jigin ka taa masa ka nɛɛma la o kama i bɛ ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛmaw dɔn ko jaa ala hinɛ ni e la e filɛ ka dumuni sugu bɛɛ kɛ fajirida la alhamdulillah suntigɛ la i labɛnnen bɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ fo ni min man di ye nka o n'a ta o ta wagati bɛ se e bɛ dɛsɛ ko caman na min ta ye dun ale ta t'o ye ale ta tɛ lawuli kama ye ale ye tile tɛmɛ daga ma sigi a fɛ a denw bɛ yen a fɛngɛw bɛ yen u ma daga sigi e na ala barikada ni hakili b'i fɛ k'a dɔn k'a fɔ ja masa nin tun ye nɛɛma kɛ e ye masa nin ye nɛɛma kɛ o kuma sun ale ye o wasila dɔ ye a bɛ kɛ sababu ye ka jɔn k'a bila ka ala subhanahu wa ta'ala barika o wasila dɔ ye sun ye sun wo ye wasila dɔ ye jumɛn ye bada shukri la ala barika tali kɔ wasilatu ila tarkil muharamati sira dɔ ka haramu kow to yen ka i bɔ haramu kow la sun ye o sira ye o sira dɔ cogo di imtina'i anil halal sabu e sun donna fɛn min yɛrɛ ye halala ye fɛn min dagalen don e ɲɛ e bɛ dumuni minnu kɛ ka kɔrɔ haramu de don wa la i ye dumuni minnu ɲini balo min ɲini halala sira kan fɛn dagalen de don ɲɛ o mais e y'o to yen ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen i halala don u dagalen don ɲɛ haramu tɛ kabini negew la kabini dumuniw na kabini fɛn wɛrɛw la o tuma e y'o to yen ala kama e sera ka halala to yen ala kama mun bɛ e dɛsɛ waati min fɛn min haramuyalen don ala fɛ e k'o to yen ala kama o tuma sun fana a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden gɛn ka bɔ haramu sira labatoli kan o fana kɔfɛ tuguni sun min filɛ nin nafa a hikima dɔ ye mun ye a tagalubi ala shawa a bɛ fanga di mɔgɔ ma i ka se i ni dungo la a bɛ fanga dɔ d'i ma i ka se ka i ni dungo kɛlɛ sun b'o kɛ mɔgɔ la sabu alakira sallallahu alaihi wasallam a kumana denmisɛnw fɛ a ka kuma dɔ la a k'u ma ko ya ma'ashara shababi man istata minkum ba nin ye hadisa dɔnnen de a ko falyatazawaj fa innahu a'addul basar wa ahsanul fard a kelen ka fɔ a ko ni furu se kɛra mun ye aw denmisɛnw a ye furu kɛ a bɛ aw ɲɛw minɛ a bɛ kɛ sababu ye k'aw latanga ka bɔ jɛnɛya sira ma nka kira ye kuma wɛrɛ min fɔ kɔfɛ dun a ko wa man lam yastati a ko ni mɔgɔ min ma se o la dun fa alayhi bisawm a k'o tigi ka sun o kuma sun ale bɛ dankari kɛ adamaden ka shahawaw de la a b'i dɛmɛ ka shahawaw kɛlɛ o bɛɛ bɛ sɔrɔ sun nafaw la allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmi yub'asuna wa sallim tasliman kathir allahu akbar allahu akbar bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد أن تبشر في الله جباه بيجمع بيدومباي لكن ربك كبو جمع لا كنا جمع لا ويجرم يافاي كبو سلواتي لا كتا سلواتي لا ويجرم يافاي
ka bɔ sunkalo la kana sunkalo la o ye jurumu yafa ye rabbi nin jurumu yafa no ala k'a di ne ni alisilame ɲuman bɛɛ lajɛlen ma an ka juma in jiginnen kɔfɛ an ka kutuba lamɛnnen kɔfɛ an ka alimami fɛ mɛn da ye mɛn tigila ye an b'a fɛ k'a dɔn ale yɛrɛ tɔgɔ ani a jamu ani a bɔra jɔnw de la bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa alihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa sallam tasliman kathira an kelen ko ka tanga ɲini ala fɛ k'an sinsin ni ala tɔgɔ ye nɛɛma ni kisi an b'o kɛ sababu ɲuman kan n'o ye kira muhamadu ye a n'a ka so dingow a n'a ka sahabaw a bɔnna bɛɛ lajɛlen fo ka taa se jɔ do kɛnɛ kan ala ka n'u bɛɛ kisi kisigo ɲuman na i ye gɛrɛbukɛɲini k'a tɔgɔ la Idrissa Touré ne bɔra mɔgɔ min na o ye ala ka hinɛ na o ye Sulemani Touré bi ale tɛ yan na Sulemani Touré ale bɔra min na o ye Muhamad Touré ale bɔra min na o ye Nuhu Touré o bɔra Bafina fo ka taa se an mɔkɛw la kɔrɔtali ma n'o ye Jaduba ye inshallah n bɔra min na bayanfan alhamdulilayi o ye Hajara ye Hajaratu Dunbiya Hajara Dunbiya ale bɔra min na bayanfan fɛ an b'o wele ko Nasu walima dɔw tun b'a wele Asu alhamdulilahi rabbil alamin wa de ne hakili la faamuya sɔrɔla nin kan ɲininkali filanan min bɛ an bolo ka tɛnku a la o ye a ka kalanko cogoya ye maa tɛ se ka jɔ mɔgɔw ɲɛ k'i bɛ kutuba kalan ka fɛn fɔ n'i tɛ fɛn dɔn kumana fɛ ale ka kalan o daminɛna waati jumɛn karamɔgɔ jumɛnw bolo dugu jumɛnw fɛnɛ kɔnɔ an bɛ ala fo k'a barikada sababu fɔlɔfɔlɔ an b'o segin ka taa an ka cɛkɔrɔba ma an filɛ min yɛrɛ jɔyɔrɔ la alhamdulillah ale de y'an ka karamɔgɔ fɔlɔ ye a ma foyi yira denw na ni kalan tɛ fo ka taa s'a ka donnabaw ma ka taa dɛsɛ a bɛ denw kalan kuranɛ na ni kitabu o tuma anw ye kalan minɛ ale de fɛ ka kɔfɛ ka marasa kalan dɔ k'a yɛrɛ fɛ alhamdulillah teri tun bɛ yen teri min fana n'o bɔra kɛri ka na a ye an kalifa o ma kalan tun ka d'an ye kosɛbɛ a balimaden dɔ tun bɛ silamɛya kɔnɔ fana o tun bɔra Marɔku a tun b'o bila o kan an kalanso kɔnɔ tilawaw la lugha la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ sa alhamdulilayi rabbil alamin an nana ka na kalanw kɛ fɛn min ye dawuratu caman ye Saudiya nana ka na minnu kɛ Baba Sise ka yɔrɔ la kabi 83 ka na 7 waati la Janɛ tun b'a la Muhamadu Karambew tun b'a la alhamdulilayi mɔgɔ caman tun b'a la ni min y'an ye Sulemani Danbele min bɛ fɛn kɛ olu bɛɛ tun b'a dawura la alhamdulilayi an y'o dawuraw bɛɛ kɛ o kɔnɔna la ani o ɲɔgɔnna caman kalan sira fɛ tuguni an taara yɔrɔ fɔlɔ min dayɛlɛnna Tombouctou an ka lamini bɛɛ la n'o ye hijira ye formation ɲɛsinnen bɛ ko min ma ka lakalani lase ka ɲa an ka sous région bɛɛ la a ɲɔgɔn tɛ yen o tuma ala ye anw kɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu taara yen anw sɔrɔla o mɔgɔw la alhamdulilayi rabbil alamin an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an mɔgɔ min taara yen minnu ye kismul khasu ye minnu ye kismul amu ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ala y'a kɛ an kɔni y'a bɛɛ latɛmɛ nɔgɔya kɔnɔ a bɛɛ sababu bɔra cɛkɔrɔba la an ma san kelen redoubler an ye kalan bɛɛ kɛ nɔgɔya la o bannen kɔ an ye baara kɛ sabu jamana nana ka n'i mako don an na k'aw ka kalanyɔrɔ dɔw kalifa an na k'u ladɔnniya n ka sigiyɔrɔ taara bɛn o ma Banamba o y'a sɔrɔ n taara waatiw kɛ Kayi Banamba sigi kɔnɔ u bɛ taa fo san 8 ka don san 9 na alhamdulilayi rabbil alamin yen bolo fana kan ani mɔgɔ caman bɛ ɲɔgɔn dɔn sabu ala tun y'an fana kɛ kalankɛlaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ don ɲɔgɔn na yen surtout ni ɲɔgɔn dan baaraw bɛ kɛ ala fana tun bɛ an yɛrɛ fana kɛ mɔgɔ caman jatigi ye u bɛ na an bɛ jatigiya don an fɛ Banamba marasaso ba kɔnɔ n'o ye Madarisul Hidayatil Islamiyya ye alhamdulilayi rabbil alamin olu tɛmɛnen kɔ tuguni an nana ye k'a fɔ cɛkɔrɔba ka kɛnɛyaw cogo sabatilen ba kun tɛ sira dɔ bɛ an y'o kanu ka tila kalan t'i ban kalan na sira wɛrɛ minnu bɛ yen an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ n'o ye université ta ye an y'a ɲini ka congé de formation kɛ alhamdulilayi rabbil alamin ala y'a kɛ an nan'o kɛ san min na an y'a sɔrɔ an ye o kalan daminɛ ala ni cɛkɔrɔba kelen barika la a y'an kalan so kɔnɔ an ma jɔ fiyewu an ma redoubler fiyewu an ye flash kɛ o cogo la n'o de ye kalanyɔrɔ min filɛ sanfɛla la n'a tun bɛ wele flash min o y'a fɛngɛ tila sisan alhamdulilayi rabbil alamin na an sɔrɔla ka taa kuliyatu la mudarisina la n'o ye INCP ye Bada la alhamdulilayi ala y'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya fo an nana ka na tila o baaraw la cɛkɔrɔba fana nana ka na tanya
alhamdulillah rabbil alamin ale de kun bɛ silamɛ jama nu cɛla o fana u nana kana cogoyaw fana ɲɛsin an ma o cogo kelen na an fana y'an kun don a kɔrɔ k'an bolo don a kɔrɔ ni ala ka ɲamaruya ye o kuma an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka hinɛ cɛkɔrɔba na ni silamɛ fure bɛɛ ya rabbi ni ye ala surumanw ye wa imamiya ni an bɛ a san 3nan ɲɔgɔn na parce que cɛkɔrɔba ka fatuli san 3nan yɛrɛ an bɔra ka o sarakati bɔ kɛ shawalu kalo tile 26 n'an y'a jate mois lunaire fɛ o kuma ale fatura ka bɛn shabanu tile 26 ma an bɔra k'o san 3nan saraka bɔ kɛ kɔsan na yɛrɛ badenw ne hakili la faamuya sɔrɔla sisan an ka alimami a ka ɲɛnamaya taabolo dɔw kan ni émission in dabɔra TV Sirifila fɛ walasa alimamiw u ka lakodɔn degun minnu fana b'u kan u kɛ dɔn an b'a fɛ k'a dɔn misiri in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ dɛmɛ qualité jumɛnw na ala ni mɔgɔ ɲumanw tele filɛbagaw bon misiri ni alhamdulillah rabbil alamin waatiw bɛ na ni jama cayara donba ninnu fɛ an b'a ye k'a fɔ an mago bɛ se fɛnw gulonninw na ka taa sanfɛlaw fɛnw ma n'a sanfɛla jɔra o fana bɛɛ tun bɛ kɛ lafiya da dɔ ye donba ninnu fɛ ala ka silamɛya kɔrɔta kɔrɔtaba ala k'u kɔrɔta rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillah ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا